ne de ba ne jara maraka ko ne re bangena shangodi shango be barawli fana be segu de fe nga am fana na sigina nyi maraka ko ya kanga sambi woro ani dugu bobi ambe o sigi de ko maraka ko ya sigi ko ni yoro mi o e maraka ko ni bi awo ne ka bara mi ne ka bara muriari ala ne be fero ko ni vi mama ni sera ne mo fe mi na ne be se de ne be se kodora wallahi ne be se kodora wallahi o tam ke tena na fiu ne de segu ne ko segu ma segu nye jiri nani de boka fra nyonga segu ikoni na tlewulongla segu tlewulongla ngono ni ma million ngwani duru soro fiu ikara da to nye mode mko sara kana munguchi na segu wani ala sura mo shina ne be don fla peu de fois segu be jiri fla peu bo segu ni kurani na korole voye kuranta nyede ni ma million bi duru soro aduguje fiu wallahi mbitu kaburu kono ka tamba yini akam fa yoro foni wallahi billahi o sebe ala ne wonye do chani bana musola pew kwatike nyon ve gien kono fiu wallahi ne bonye ka fama yele man do kun kono ka yere sawe wallahi ne so o temene ngoka boy na flow ka daduye su wolonga kede ben nafulo ka kanyini e ka saka ta ko ne ka daina ini bolle ne ka masse ini bagla masse ima yele tu ka do ne ka dainga wallahi ni mo hera soro o ko wulo la kono doni mi menena mba doni blape fo ga santake o manana na nyini ngan si so kono hakila mi ngoni menfe ani mbe mindo o yeni bonga sigidala dugutigi yera fila ya bi mara ko dugutigi yera be sokona ya nga dukona ya bi nega sigidala ka fo ni ye muso bane a tiara ka sora na mata lahara anga komini be muso kelen tse ko ke anga komini be ama ke doron abi fo bina be de wa mbiya de ne kangara da fon fona ala yin wasa wa me do delike ni do yera bi kele ala ba tuntara o kuma ala sabu sabu ni nana kana nyininga be fami ndo nganyana ma yakunyana woni ni ne na fato di bambali jara ne bato di adama njakiti ala sabu isabu jiga do sabu ya bala ala ka bitli ala ka to no ya herala amita hera mina no ye sirbaka nyina je ala ka nyina je kuje herala ala yara minu mora bumako kana amba nyini ala fe ala ka sedi herala anana hera kono lu bara wereke mini dainte kini nebu la femina no sorla nebi do kun vie do kun ye mu ba fo feni do makon zira ko mani zira ko ma abido jira ba akuru ka do ayere ko zira ko mani nene ya so neba masa Solomani la turu sota ani wo mbe sira ko mani aiwa kala sebende nguru ka dan sira ko mainga ni ya kuru ka dan sira ko mainga me bagi je dan sira ko mainga ka tike ka dege nai ka kenya ke di kenya kele ko ka amunu ibina sira ko mani njuru mine amita badala obi ko dala ibi tu sira ko mani ngo na ko nzira masa Solomani ndoni ko kabuli na duna jira dro iba juru kubla juru bi asendira ko sedira na duna jira dro iba juru bla ne sura no te mena ka boy ni sira nga kola de ni ene nuso ja ne ka bara femi o sargati de ka gelene ni ene ka sargati bo ne tin to shituye war bi bulu war ti bulu e ko ne ka sargati bo ni yene ka sargati bo ne se kokura jiye kono ne boki bo mana ni sara ko mai na duna jira dro ibe jurimla ni jurimla ti ko plebitaso wallahi o warti ya kele fi mwade ateba muna doka ya sargati ye uka baraka saradi o doni ba de chayale do sisa kosobe nuko sargati
dɔw bɛ misi fɔ dɔw bɛ so fɔ dɔw bɛ ba fɔ dɔw bɛ saga fɔ dɔw yɛrɛ bɛ ɲaamɛ yɛrɛ fɔ yɛrɛ bɛɛ n'i ka ko don ne m'o filɛ ayiwa sarakati ko ye ne b'o filɛ i n'a fɔ i bɛ fɛn ɲini de la sarakati kɔ ne ka sarakati kabini n ye baara dabɔ don min na ne ka sarakati a cayalen warijɛ ma tɛmɛ 4000 ka ban ne b'i yɛrɛ de ɲininka karisa tamaro kulo 2 saɲɔ mure 2 kelenge mure 2 kaba mure 2 malo mure 2 fini mure 2 o kuma na karisa i ka sarakati bɔra ko ba min do i bɛ ba in do ba in bɛ kɛ ba mankani de ye ba in tɛ tɛmɛ 2500 a cayalen kɔni ye 3000 ye o kuma sarakati ne mago bɛ ba in ngolo de la ne de bɛ taa ka taa kulu sanfɛ ka taa yɛlɛ ni ba in wele ka ala wele ka ala deli ni ala wele ka ala deli ni y'o kɛ jiri min kɔrɔ n b'i ka fura bɔ o jiri la ni bana don n b'i ka fura bɔ o jiri la ka na ayiwa i ka fura di ma inshallah ala b'o bana kelen ta ka bɔ i la i ka nafolo la baara bien depuis ala kanda san 50 san 60 ani dɔɔni ne b'o la bi kabi ala kanda mama bina ne ka so ka bɛɛ ɲininka ne ma 1000 minɛ maa si bolo fɔlɔ baara la 1000 depuis ala kanda ne ma 1000 minɛ maa si bolo a bi bɔ e yɛrɛ ŋaniya dira maa dɔw bɛ u bɛ darasi 40 bɔ k'a di ne ma ne yɛrɛ de b'i ɲininka kari ma masina yala aya dɛ ne m'a fɔ dɛ o bɛnna i yɛrɛ ma wa o bien o de sɛbɛn i yɛrɛ ye wa mi 20 ta k'a sigi dɔw ma mi 20 dɔ yi a bi don sarakati la i yɛrɛ ɲɛna o ye i yɛrɛ ye ne ye dɔrɔn ne yɛrɛ yelen de jari ye n yɛrɛ sigilen yelen de jari ye n ka hadamadenya jari ye i dara n na i yɛrɛ de bɛ wari bɔ k'a di ne ma sarakati tɛ k'i kɔ dɛ e yɛrɛ de bɛ sigi sarakati bɛ taa san i yɛrɛ ɲɛna dɔ nana ka na baara kɛ n fɛ yan don a ko a ɲɛna a ye darasi 20 de bɔ k'a di ne ma an taara ka taa saga sa a yɛrɛ ɲɛna 9,000 ka malo sa a yɛrɛ ɲɛna a yɛrɛ de y'i bolo d'a kan a taatɔ laban na ka 1000 ma ko bina e ma foyi sɔrɔ ni sarakati in na 1000 filɛ nin ye n ko ayi walayi ye ne ka sarakati bɔli min kɛ o ye ne ɲɛ depuis ala kan da ne ma se 6000 ma sarakati la ba kabi ala ye n da ne ka sarakati cayalen a ma se ka tɛmɛ 4000 7,000 ka fiyewu wa ne ma foyi dilan n'a ma ɲɛ foyi ni muso banina ne b'a f'i ma k'i kana ni ntugani ɲa ye ntugani taa ntugani ɲa ɲini i kana na i kana ni kolokisɛ kɔnɔma ye ne b'i muso baara su kelen ani koro kunkolo ne b'i ka muso baara su kelen n'a ma taa i ka so o su kelen fiyewu wallahi billahi tallahi ne yɛrɛ bɛ wari bɔ n ko ka muso wɛrɛ ɲini k'a d'i ma billahi tallahi n ye n gali ala la a bɛ taa a tɛ se ka to o su kelen jɛ fiyewu n'a m'o wele lajɛ o bɛ ne bolo kɔlɔsi fana bɛ ne bolo kisɛ 1000 n'i nana ko gɛlɛn na maa ka 20,000 bira o caman de bɛna ne mɔ yan mɔgɔ ka miliyari 1 bira i kɔnɔ ganna ne bɛ kɔlɔsi ta n b'a jigi la n b'a fɔ kɔlɔsi filɛ nin ye karisa i fanga ye joli ye ka da ne ka kɔlɔsi kan i yɛrɛ bɛ se min na kana kɔnɔ u ka jate minɛ dɛ i yɛrɛ se min na o da ne ka kɔlɔsi kan dɔw bɛ 10,000 da dɔw bɛ 20,000 da ne b'a fɔ yala nin ye e yɛrɛ se de ye wa bon wari min bɛ i ni karisa cɛ 25,000 tɛ wa ou bien 30,000 tɛ wa walayi n'a ye ɲininka san 5 kɔnɔ n ye dɔɔni haramu san 5 ta ne y'o caman kɛ maa to maa hakɛ dɔn ne yɛrɛ ka ko baranse bɛ maa min bolo ni ne yɛrɛ baranselen don maa min na o ye waliju bonda 2 de ye o waliju bonda 2 o bi bɔ Modibugu ko Modibugu maraka kungo mara la yan ko Tubaka a baden dɔ ka kɛ tɔgɔ ye Ba Tamba ne ka baara fɔlɔ kun ye baara min ye olu ye dɔnnibaa baw de yan n'u ka maa bɛ taa fo maa 400 kɔra ko bina nin tɛ ka baara ye bɔ nin na n ko ne bɔra nin na n bɛ mun kɛ o ko n'i bɔra nin na ala bɛ yen dɛ ala min y'i da o ala bɛ yen n ko Tubaka wula Ba Tamba ne ko ara ka ba dɛ ne delila nin de la n'a ye ne bɔ nin na
o nunu de fedo de la ka ne mo ko bina nimmi ni yeni mi yakli ma jigi jiyan ko ko be so wallahi olu yo kani o tabana ka boy kundala kaw kundaw de wula chenani o ka choro ba chenani mbiga fo jiyan be ba me choro ba nani kunda chenani kana sunani kana fe bina anyala mako wulo mula be anye do ki ni dadu na ko kura alakanye ankote kana sira o sango sa o beneni olu biche o ni yenyini nga nyemi ndo foro sani ka yininga lilla ba bani che o yenu ye parce que mo bi gnye ko ke mami ngeri mo sababu nyumai ikana nyine ka sababu ko ala sabi sabu ntisa ka nyine ba tambako ntisa ka nyine akoreke aywa akoreke ko no tuba kai ka bo kenengu usigi me modi bugura yapi nunu ne babine de jigi ye jamana ne ko njigi de yulu ye ningo nye karamo ye mbe karamo ya kuma fo ka dan karamo njigi de ka ani kundawu njigi ye nunu de ko na nge nyina ninyu wele ka fu ye ala bodla wanyara na fura de mamado fo ko nye ma wele la ba sabu nye barka nyini njuko façon bele ala dugu ko ni modo barka ne ya nyini onga dugu ko ni modo ne fasara nkwale mbadi nyena mbasara nkwale mbadi nyena o temelen ko ka bo bien mu mebe bien erebe korofo do bi mu fo bien erebe mbenjo anga dugu chema ngo bien mu mebe na ya soro ka fo ne babi ne mami ngo babi ne muso to hali sie kele no mu fo ndi ya fo nti ya fo bien mu mebe na ya soro keme benena ni mani ka wari mine derme keme na bele na kabi alaka nda kana bele nyoroni na ni mani ka keme mine alike ma jodo nti ya faimu bien mu mebe neta mani vi korofo bien mu mebe nene ma ashidia ka sori masemo ne ka no do klibi nene ala be nyon ba fede ni mi fo ala be jenai o ma ni yin nga hamuna hamimilumbe no lukanga fo no bi wasake no kanga bla fiefe mo hamu fuye na kwani mbia ni mami nguna kati sani ka sayache sani ne re ka sayache ne ba nyini alafe alaki inyeni ne nyeka ka nyonyi na nye nyonyi na manye fyo ne ode fo mami no mina mulo ma ni bita muri kamale fi ni bita doma kamale fi afamo karza yala ebini mara ngeni klejuli abya karza ebini mara ngeni ne kalojuli na e barad la bubo yaka o de fien ben na ba chama zoro o kuma na ni ma wara ya dla na nyena e bora ko le mi fi aka juri de bi la bi danga o danga de bi ma chama de mo sa kono ikana nai neti fura damo de neti fura de nebi aiwa ni gwasigira taka mbega mo bla aiwa kasugo dumo obinya ka dimini do dumo nguko bla doga dadone doga menena mbo muso kele ci tani nakana na tara nana mina dogo yaro muso nuso jale ka dogo bela jile labe aka toli da tulu kera asakoye mamina nana nasoro aiwa abesugu ka tasuma yere befa kalabanga bo dogo mbe sama minu me tasuma na kolu bla kenemo minu nute tasuma na kolu nyesi damo wallahi billahi ni kolosi yemula beni oche ni nyake ka fara ni muso nana ni muso koko neta yafa ni tiki mode jende ninge haramu ni mo de ko la ni doni haramu ala sabi soko no de don kuju nka jugu femi mo yo ala sabi sam nanyi nga ba nyana ma ya fedo yi ambe ma fon ka foni ni peye segu jigiyadi ani jigiya blo kera tonye tomi mara ni nafa yera ara tomi mara ni monyana maya jedu jigiya blo makile bigo ma kemedi amuko kilim pew de peye jigiya blo ye do mi ni nyuri makile o mi mbara
ko mo ba fo ko ni ntem ma ke me place bo ne mu apẹ mo nyanama wo de ne do jiga biola wo de ne tu o don nya juru la fana ene ni segu anga duo kai ko ma ra be duo kai ko ala ka sidamo abana be duo ka segu ye ala ka sidi segu mo o ala sabu isa